Mifa production flavor ambe au fo ka awale mando amunu te senge ka amfle anga platform bela jelenka ka au fo ka awale mando ka fa na ka au bismillah anga dogun na foni keneka alna manye ambura 8 mars la 600 ka foli ani tanuni ko di ambalaka bela jelema ka donga fo ku foit se ka ke ni musote ala muso de anga jenatike fembe o lo hukum ko nala angone ambe fra ngonga ka muso deme kwa nyinaje la chuka amna nga nyinaje ngana nake nyinaje yete ku anga ke dunu foni bala foy muso kwa sega fra nyoko nga yasa hakilla chama mbi useka olu yira nyoko la chuka amina haka ja uni msega do jamana nyere ka nyeta bara ula chuka amina ka bela jele fo kwa bela jele wala nyimando ina fo medele ko fa na chuka amina niye kuna foni mine mala dro kana sika fiu be kuna sirde di ama blodi gon dengeli ale sega beleta nkelemba be don e kana sika fiu ikele ne ba beti ore gum ko na langa bara o yefuro babara lama ya manga dipla barakelo am olu sebe ko rofu ka sabu ke ulu joro bade be anga jemunga nunu temesral jogo mana kuma so ko na la nene mbalmam so biya madame la solution kan sutu jarama kan sutu sawa lagare nede amalata alhamdulillah no ko 8 mars do e munete be naji ha ayo ko ne mbaro ko no date to ile ka bo ala mini ngo yalla sura fo na masala ha akra de ndalembola na angana nyoko nege au sengenendu amano itado ka foko mso sengenendu fika dunu wari suku kono ka foki be nasa semelillahi kan suju chere la au befu lagare o don to kom ni cheche ma o don de baro kam so bi lafia ni ko adane ma chebe kumbe do suku kono tobli ko yere ka bola ko ka na yere dama sangana ola angu ma do lala ambe buruburu ni mundi adobe dola anguna do ni faraka amabawa ay wala gare ama flelge jegul bela dinen fo ate 50 ni na ulu munumbe usigi sanga ani wakati kana je anga jabrani so sanfe ay wala gare an dunani wakati na anga kuma sokono ame haketo nyini ke bela dinen fe na duna mami gasila oga haketo anyi ay wala gare ante kuma galmante ngwilata kansutu ina fe ba fo chuka amina ma sigi ku kwa koroni iyere o kuma kunafuni ambe adamine kansutu kunafuni abetana nye semasi no imam Muhammadu Diko ka association ye kansutu anga ministre mun ko be no ministre de l'état ministre de l'administration territoriale ale kon bolen flene kansutu conseil des ministres muni anga ministre ubeje ka akeni nyanye kansutu o kon conseil ni kon nala abora ka ayira ka fo ko semasi ko aba aflengolo chi ninga adakulu chi kansutu ko masoro dumen kelen fe semasi e ko atini na abo chogola wa ka suzu ka sabu ko récépissé mun dira semasi ma abeira ka foko semasi politique jegulute na kan sutu la kolochulu ya ye ka fo amfle wakati mne ko sisa semasi akoni kelendo politique toni ye ka sabu ke ali association maubu ka rapport de travail mun di kan sutu sanchama ko na la iba semasi mo ute odi wa kan sutu ukanyema no ye Muhammadu Diko kan sutu ale ni jamana marabagaw ute kangelen fo wa kan sutu abe munumunu salo fone ke jamana koka kan sutu krengrene ala kata idda do faso kuma yere la kasoro anga autorité mawu kan sutu umma yamaru ya fo ide ama oro kon gugum kon nala conseil des ministres kera conseil des ministres mun kon nala ni ministre kon bora ninga ni kuna foni di ka fo ko ni alama jange yere dede ko semasi ko ni ko afligolo cira ni nga dakulu ci aywa lagare ni de ko ga jatem semasi ma ko ga jatem nege ati ma seni fangate jamana yi manin fin yɛrɛ kan ka a fɔra ko ni fini nɔgɔlen do a bɛ kuso kɔnɔ de siga tɛ nin na nka ni aw bɔra ni aw yɛrɛ kɛnɛma aw yɛrɛ bɛ kɛnɛma mɔgɔ ɲɛ don aw yɛrɛ bamananw b'a fɔ cogoya min na maa min man ka tɛ k'i feere n'o y'i feere ni feerebaga jugu y'i feere i bɛ dɛsɛ i sanbagaw la ala k'an bɛ sababa ma amina yɛrɛ bɛ ayiwa lagare o hokumu kɔnɔna la sa an bɛ taa Gawukaw fɛ yen Jumado marsi kalo tile 8 san 2024 ayiwa ko an ka voyage kɛ kariba minnu bɛ yen o saba o de Bamanti wale tigilamɔgɔw ye bingani wale ta ka o kari saba sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo ni Ɲame tagasira la u ka yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Kɔbɛ ni ale ni Gawo dancɛ bɛ taa i jɔ kilomɛtiri 35 la kɛwale in yɛrɛ kɛra o sira de kan
wa u ka nin bingani wale kɔnɔna la lagarew kɔni ma maa si jogi u ma maa bɔnɛ a nin na nka min ye karikɔnɔmɔgɔw ka minɛnw ye a dabɔ y'o de ye olu bɛɛ daraki ka bɔ u bolo kosɛbɛ o kɛlen sa u sɔrɔla sa nin kari saba chauffeur ka sɔrɔ la ka u kunna ŋayan kɔnɔna ka ni olu ye a yirala ko chauffeur saba ninnu olu bɛ baara kɛ Sonef transport o chauffeur dɔ b'a la Nour transport fo ka taa se Tilemsi transport olu fɛnɛ bɛ a la ayiwa u ko ko u bɛ welewelemada kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u k'u seko n'u damayira kɛ yaasa nin maa kofɔlen ninnu bɛ se ka don u ka denbaya la hɛrɛ ni baden na ka sɔrɔ basi m'u sɔrɔ. Kansutu ɲɛ b'a la caman bɛ ka da jadisi mɔgɔw kun olu tɛ dɛ an yɛrɛ de caman donnen don sisan banbaciya la i n'a fɔ ni hakili b'a la kɔsani na u ye tɛgɛ da maa minnu ka Kayi mara la Kansutu bɛɛ lajɛlen kun hakili la k'a fɔ k'olu ye jadisiw ye ka sɔrɔ ni jadisiya cɛ kun ka jan an ka maa ŋaniya jugu minnu yɛrɛ bannen don baara ma yan n'u k'u ta kɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ buna adamadenw na olu maaw de kun don Ala k'an bɛɛ sababa ma Kansutu n'an bɔr'o la an bɛna colonel Alpha Yaya Sangare n'a fɔra colonel Alpha Yaya Sangare Kansutu a kɔni bɛ hakili jigin cɛba la cɛba mun ni ale kɔni ye livre de bɔ Kansutu fasiri ko an ka an yɛrɛ ɲininka ko kun jumɛn kama Alpha Yaya Sangare a minɛna dɛ Kansutu ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ale kɔni de filɛ nin ka livre bɔ Kansutu livre min ni a bɛ an ka jamana yɛrɛ kɛlɛ in sira bɛɛ lajɛlen kan Kansutu nka livre in kɔni kɔnɔna la ko kuma de bɛ livre in kɔnɔ kuma min ni o tɛ kuma sabababa ye ni o kuma in bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka kɔlɔlɔ ani jalakili wale caman ta k'an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ Kansutu o dɔ bɛ sɔrɔ mun fɛ i n'a fɔ ko an ka finitigilakaw colonel Alpha Yaya Sangare b'a fɔ cogoya min na ko civil caman bɛ an ka finitigilakaw u bɛ gɛrɛntɛ ta ni ka olu sɛgɛrɛ Kansutu u ka opération kɔnɔna la Kansutu o de kɔni hukumu kɔnɔna la weleweleda kɔni kɛra a ma Kansutu ni ka a minɛ ka a di fangatigilamaw ma an bɛ wagati min na i ko sisan a kɔni bɛ fangatigilamaw ka bolo kan ɲininkali caman bɛ ka a la i waasa a ka se k'olu jaabi i bonya b'a la. Ayiwa Lagare Ala ka sababu ɲuman kɛ yarabi Lagare n'an bɔra yen sa an bɛ taa ni wagati in na Segukaw fɛ yen anw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲono ko arabadon marisi kalo tile 6 k'a dugu jɛ alamisa la marisi kalo tile 7 san 2024 Bamanci wale tigilamɔgɔw ye bengani wale dɔ ta ka ɲɛsin Segu kasobonba min bɛ Ɲono olu maaw ma nka an bɛ a sɔrɔ état major général la cogoya min na ni o y'an ka finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔ ye a yira ko finitigilakaw y'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka dansigi ni Bamanci wale in na o kɛra sababu ye u ye tɛgɛ kɛ Bamanci wale maa caman na fo ka taga se maramafɛn caman ani fana min ye mobili u ye tɛgɛ kɛ o kelen fana na wa a ko maaw k'u hakilila tigɛ ko sabula finitigilakaw k'u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana kunnafoni don i bonya b'a la Kansutu Ala ka an bɛɛ sababa ma halisa an bɛ dugawu kɛ basigi Ala k'o lati an ka jamana kɔnɔna la Kansutu kɔni hukumu kɔnɔna la an bɛ taa liberté a la liberté ya i b'o dɔn kɔni awɔ n b'a dɔn Famadeni école do yɔrɔ in ka ɲi dɛ Famadeni école tɛ Kansutu nin kɔni ye kalanfa dɔ ye kalanfa mun ni tɛgɛ dalen filɛ na ale ka Kansutu ni ka tila ka san 4 kaso di a ma Kansutu o tɛmɛlen kɔ ka tila ka san 5 a sen ka na cu an fɛ jamana in kɔnɔna la yan bilen Kansutu nin kalanfa in togolɛ don a ye tɔgɔ fasirikɛlen don ni k'a tɔgɔ to suturala k'a kɛ EKD ye EKD ale kɔni kun ye kalanfa ye ale kun bɛ Ala ni kira minɛ Kansutu ni ka bingani wale ta k'a ka lakɔlidenw sɛgɛrɛ Kansutu wa lakɔliden denmisɛnnin fitininw koyi k'a daminɛ san 14 Kansutu san 13 fo o dugu ma ale de kɔni ni kalanfa in kɔni a kun bɛ olu denmisɛnninw de kalan Kansutu nka o bɛɛ n'a ta a kun bɛ cɛnimusoya ta ni ka ninnu sɛgɛrɛ Kansutu u ka proviseur kɔni bɔlen nin kalama ale ma a ko bila dagerenda la Kansutu ale kɔni filɛ nin ye ni ka wuli ka taa brigade territoriale la ka taa kɔrɔfɔ da olu kulo kan Kansutu olu de kɔni filɛ nin ye ni ka wuli ka kamalen do bɛrɛ la wa Kansutu a ma a sɔsɔ koyi
a ko ko sanga anaka wati ni ngoni kunya ale talanyi sungurun folo mi yere be ni o ST o koni ye santa ani nani a ko cheni muso akone o kumbeteme ano ni nyogon je yere kuyi kan sudu wa akoko to fulani munu kumbe kan sudu fulelge baga ko haketo afo chogola akone kumbe nyina jere ke olula kan sudu angon be wakati mna ko sisa ak ekadi ale koni blala dibila kan sudu abe sanani koni abu o ke dibila kan sudu wani aboro la sanduro fene delendo ama aka na aka kasaw ni kuso bela jele che kata togo asenga na chu malila jango ninga na foka na bara yere ke kan sudu ibonya bala lagare de ni kunya da ni masana ninga dogo fana be wasa bosa ko lagare iba kala bamana ngoni masubu wanyana matizira ni nundo de be nundo blausi ka sola wal mai bu bla santan ka sola me ebra ne mana ko na fora ko demasa demasa usigine me so kan demi kalana wane be gon so indon to ga mina asuri era fo to na fora ko ne ga ke wale afo ni te demasa chaman sira ko sobe ko ne bella ko shita ni nga kala ko yere se gon so era ma ay wala ka sababu ni man kan ya rabbi ay wala ga nan borenza alisa meto anga bamago kerengere ne ala ameta anga komini durunana o ya nyere fe yi aywa ko ina fo bela de me akalama kerengere na amta badala bu kolin du savoir la wakati temene anya do ko mi o bora kolin du savoir ala ko yi anga to ala sa aide ko ma to ko bala o boro la mena abora la o kara kolin de guerre sisa aywa ina fo bela de me akalama wakati temene na kosani na jagulu men sigile me o don yere la fasali kama na bu fama ko am o liye keleke o ga biro sigi sen fa o kera sababu ye ka e golden kelen bone anina kama chama fana jogi o hokum ne konna la mi anga komin duruna tribunali ni o yanga kiri blon tigira mo ni ay wa olu ma ko imbla dagiri dala olu wulila ka ujo ka tege ke arabado marsi kalo kle woro sam bafla ani mwani nani ayam nyama ni o Sirima Nyari awo ka tege ke alela sabula ale de secrétaire général o te nyama ye sawa ko ka taka se aga bureau machegi ye tege ke nunu bela jenena kata ubla anga lycée bala yasa ko hakili fara no nga yeno o ga do ko la kolsoni jora kalan ani koro ne kama ga kama dabo kelege yoro kama kanzulu kabi politique mo yo sendo ayem ko ina kama aya tiena kabi parking kondi mo kanzulu ini kra ayem segreger ibe dude sa iyere ye ka joka banka sadi wi ka vide arasire de ro kama fakali ba dafe ancien wure te mun soro de o waldo no bo soro ko soro ke o ma waldo o sayara ni ancien on nesi ada parking wari nyere damama kanzulu be ko beke ori kama nyo faadi kon damne ne do akola ala ka ambe sababa comme gouvernement ere sharia biga sharia nta ya sani ayem ko imse ka fali chugwa mina halla manye ka foko atise ka chi nga aka fali achugwa ka fali ka zulu folo ere le meilleur ni te meilleur ere ni te so ngado ala ayem birola nga sisa akara fenyi ni sababu wakati numa kanya nga ube kabral nta fo wakati mina ay olo ko nyo kala ngela ube olo de kanzu mena fendo fi kanzu ali école petit duguma école ni nu ni kunte mairie yere i kunte ka responsable même être responsable de la classe même ni kunte kala ngela i te le 3 premier kono i da kunte kala ngola na sisa ta kera ni marfa de tibulu muru te bulu besete e bulu e kana da kalama da yi kunwa ci ini da ayim kula ala ka ambe sababa ma kan su ni ambora ayim na amesegi kata gawu kan su du fasiri kongo ko gawu konin kembe yoro e sisa kan su du c'était des askia ko yoro do konin be no e place de l'indépendance kan su ko konin kembe yoro e sisa yoro min nyina minima fe on koni matrafalen do e kosobe fasiri ko nanya ta ka laje ko kabi barkani bore ne ko ma foi fama ni barkani ko ni minisma ko ina fo ko afo ko kasro oluti abarateke kanzu ko lu ko ngele ku kodo anjin chama yado anchama nga barako ni o tiena kanzu uri ko ngele ko andem gawu kerengere ne ala dem sonu ndo diddo ne fle ni kanzu tu nyina minima feuna sara anaka wati fo ma do de beyi kanzu tu fo overdose bo doma ni men nyana minima fanta be na kachaya
awa be caya jeli la kan sutu ko maa saba kɔni fure yelen filɛ nin ye kan sutu maa kelen yɛrɛ kun ye cɛkɔrɔba yɛrɛ ye koyi kan sutu sɛgɛsɛgɛliw y'a ye k'a fɔ ko u ye ɲɛnaminimafɛn minnu kunu kan sutu ko a fanga de nana bonya nka fɔ wa fasiri ko place de l'indépendance in kɔni kɛn bɛ yɔrɔ ye sisan kan sutu su fara tile kan ale dogona tɛ a la a kɔni kɛn bɛ an ɲɛnaminimafɛn tabagaw ka jɛrɛ yɔrɔ ye jɛrɛ yɔrɔ min ni an bɛ taa ka taa an yɛrɛ ɲɛnamini kan sutu ka tila ka o ko ta ni ka o da ko MINUSMA taara barikani taara kan sutu MINUSMA ye san joli kɛ yan san 10 ani dɔɔnin tɛ yani MINUSMA kana dun baara kun bɛ kɛ o y'a sɔrɔ gawo ka di yɛrɛ tama munna n'olu taara o aw ka baara ko bɛ sigi olu la ko baara k'olu taara o de don sisan baara ko de t'i kɔnɔ o de don sisan dɛ baara de t'i kɔnɔ k'a sɔrɔ yen yɛrɛ yɔrɔw bɛ yen i t'olu sɔrɔ yɛrɛ ni kalan hakɛ dɔ ti i ka ma kalan ka ma se yɔrɔ dɔ ma i tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini ala k'an bɛɛ sababu ma kan sutu ayiwa lagare nin ko in kɔni ala de bɛ sababu ɲuman kan ye ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ ya rabi an bɛ énergie mɔgɔw fo walayi ko u ka courant tigɛ banbali in na kɔni k'o tɛ fɔ bilen a fɔ dɔrɔn an bɛ énergie mɔgɔw fo mɔgɔ u yɛrɛ b'a dɔn an b'u fo kun mun kama ayiwa lagare n'o tɛ an bɛ fɛn in o tɔgɔ tɛ fɔ bilen koyi yɔrɔ ayiwa lagare min ye an ka waritigiba ye ni o ye mamala ye bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama o tɛgɛ kun kɛra a la janvier kalo laban wagati la ale ni an ka douanière ni o ye Saran Jagite olu tun bɛ an ka lycée ba la nka ko alihamudulilayi u labilala alamisa don nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen ni miniti dama dama ye u labilala sa ka taa u ka denbayaw la nka u ye nafolo kasabi dɔ sara ka sababuya kɛ ɲangini min kun ɲɛsinnen bɛ u ma yaasa cogoya min na ka se ka o ko ɲɛnabɔ kan sutu maa caman bɛ yen caman ye dɔw dun nka caman bɛ k'i ta sara nin kɔni nin ka wusa kosɛbɛ kosɛbɛ a komi anw ma jɔyɔrɔba sɔrɔ anw ma fɛn dun anw jaba jɛlen don ka jamana wari ko a ka dɔn k'a fɔ ko jamana bɛɛ lajɛlen de ta don maa kelen tɛ se k'a kɛ i sago ye bilen kan sutu kɔni bɛ an ka bi kunnafoniw kun cɛ foli ani tanuni k'o di an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma u mana to diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ u la kan sutu ka tila halisa ka segin ka foli di an balakaw ma k'a sabu kɛ an ka 8 mars a ma ban fɔlɔ fo ka nin kalo in kɔni ban an bɛ 8 mars la k'u ni cɛsiri ni ala ma an ka jɔya jɔ an kan fɛn bɛ maa la an ta tɛ fɛn min ye kari don kari an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kunnafoni fara ɲɔgɔn kan k'o di filɛlikɛbagaw ma laadiriya la shukran